An balima an bɛ foli di aw ma waati na Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an minnu bɛ an ka chaînew suit, an ka chaîne YouTube, foli kɛrɛnkɛrɛn ka taga ma. An b'a ɲini Ala fɛ hali seliba min kelen filɛ nin ye, Ala ka ɲɔgɔn caman, Ala ka jira anw na. K'a ɲini Ala fɛ, Mali, Ala ka basigi. Gɛlɛya bɛ mɔgɔ fɛn fɛn da la, a mana kɛ gɛlɛya sugu sugu ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka gɛlɛya, Ala ka wuli ka bɔ yen. Ka Ala k'a ɲini a fɛ ale bi, a ka hinɛ an ka jamana la, a ka hinɛ anw yɛrɛ fana la, sabula adamaden, kuma bɛɛ an bɛ filiw kɛ. Ɔ, o filiw kuma kɔnɔna na, a ka kan kuma bɛɛ an ka yafa ɲini Ala fɛ, Ala min bɛ o bɛ se ka yafa anw ka jurumu o kɔni ma. O bɔlen kɔfɛ, adamaden ɲuman sinsinni adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, an b'a ɲini fɛ Ala ko o nɔgɔya, sabula ni bɛn ni o sinsinna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kɛ sababu ye ko caman bɛ yen, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka sigidaw kɔnɔna na. Hali bi an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ko kow kɔni, Ala ko o basigi an ka jamana kɔnɔ, walasa bɛn ni kelenya a ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ. Bon, adamadenya la, an ka ko bɛɛ bɛ an yɛrɛ de bolo. An ka k'an cɛsiri an ka ko bɛɛ la, walasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ an ka ko la. Ala ka dannen kɔfɛ ka ban ka hakili di adamadenw ma, hali bi ka senw d'an ma, ka bolo d'anw ma, ka ɲɛw d'an ma, ka hakiliw d'an ma, baara tɔ bɛ anw de bolo sisan. Anw min ye adamadenw ye, anw de kan ka wuli ka jɔ kɛ, ka se ka an ka baaraw dɔw bɛ k'o ɲɛɲini, k'o ɲɛ sɔrɔ. A kɛra wari ɲini sira ye o, a kɛra jamana joli sira ye o, a kɛra ale bi diinɛ sira ye o, ale bi a kɛra furu ɲini, adamadenya sabatili sira ye o, a mana ka fɛn o fɛn ye, an b'a ɲini Ala fɛ, o baara minnu ni Ala y'a kɛ ka ban, an dannen baara kɛli ka ban, an kan ka ko tɔ kɔni k'o ɲɛɲini sisan, walasa ka ɲɛ sɔrɔ an ka ko la. O de la, baara fɔlɔ min kan ka kɛ, o ye ka hakili kɔni ka baara kɛ n'o ye, sabula ni adamaden n'i bɛ hakili jɔnya kɔnɔ, i ka la k'a fɔ ko caman bɛ yen, a b'i sɔrɔ. Wa ni mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ k'i hakili jɔnya kɔnɔ, i ka la k'a fɔ maa minnu kɔnna ka sɔmi ko dɔw la, olu bɛ e ka hakili kɔni jɔnya, olu b'o ta ka baara kɛ n'a ye, walasa ale bɛ kɛ e mako tɔ kɔni k'o sasa, ale bɛ k'e to jɔnya kɔnɔ. Sabula e bɛ jɔnya minnu kɔnɔna na, hakili fan fɛ, a bɛ kɛ sababu ye ale bɛ olu bɛ se ka sɔrɔ kɛ, a bɛ sababu ye ka jɔyɔrɔ don olu ma. Olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa e kana se ka kunun ka bɔ o sunɔgɔ la. An b'a ɲini Ala fɛ, baara kɛlen ka hakili kɔni k'a yiriwa, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o nɔgɔya an ye. Nin seli kɔni, a ɲɔgɔnna caman, an b'a ɲini fɛ, Ala ka nɔgɔya an ye. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ i ka ko ɲɛɲini na.